Biye araba ye Desamuru kalo tile 28 sanba 2022 ni ka don kibaru waati sele bi don kibaru kɔnɔna la jamana ɲɛma hakilina min talen bɛ ale fɛ n'o ye ka se ka baɲumankɛ wale k'o ta ka maliden minnu ni mago b'o olu la k'olu sɛgɛrɛ o wale o dɔ sera Joyila mara la an bɛna an da don la ka walewale kɔnɔna la ka fara o kan min bɛ tali kɛ Ala ka ɲinɛ la Sumayila Sise ale muso u kɛlen bɛ ka tɔn min sigi a tɔ la n'a bɛ f'o ma ko Fondation Sumayila Sise olu kɔni ye wulikajɔ kɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kalandenw ma an bɛna an da don o fana la ka fara o kan Côte d'Ivoire finitigilaka 46 tɔ min bɛ Mali la olu ka kiiri ko kuma a bɛ sen n'an bɛ waati min na ni Ala sɔnna ma an b'an da don o fana la ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana ko kan farafinna farajɛla a mana kibaruya min sɔrɔ an bɛ don n'olu ye walawalali kɔnɔna la. An y'a fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn yaasa maa minnu ni mago b'o olu ye ka se ka dɛmɛ ta k'olu sɛgɛrɛ jamana ɲɛma ale kɔni ye ayiwa laɲini min ye wari min bilalen bɛ ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la n'o ye jamana ɲɛmaayaso ye n'i y'a tila sigiyɔrɔma 3 ye a y'a yira k'a fɔ 2 ale kɔni bɛ o kɛ k'o ɲɛsin dɛmɛ ye k'o ɲɛsin malidenw yɛrɛ kɔni ma o baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wulikajɔ o kɛra wa colonel Asimi Goita a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani maa min bilalen bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli la n'o ye colonel Asan Bajalo Touré ale ni a ka cɛdenw kɔni wulila ka se Joyila mara kɔnɔna la selen Joyila i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ moto sen 3 fo ka taa se mansin min ni ale bɛ safinɛ yɛrɛ kɔni dilan ani balo caman o kɔni dira maaw ma maa minnu ni mago yɛrɛ kɔni b'olu la n y'a fɔ jamana ɲɛma kabini don min na a sigira jamana ɲɛma la a ka laɲini kɛra min ye yaasa maliden bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka dun ka fa k'o sɔrɔ cogoya min na maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don hɛrɛ o da fɛ kɔni cogoya min na o wulikajɔ de kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ a ye kulu sigi a fɛ yen nɔ kulu min n'o bɛ tali kɛ ka hakilina ɲuman ta ka malidenw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ minnu ni olu mago yɛrɛ kɔni bɛ se la yaasa ka se ka min n'a bɛ fɔ ma ko justice sociale damakɛɲɛ o kɛ maliden cɛman ni musoman a bɛɛ lajɛlen kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o wulikajɔ de kɔnɔna la min bɛ tali kɛ colonel Asan Bajalo Touré ale kɔni ni a ka cɛdenw olu ye wulikajɔ kɛ min n'a kɛra ka se Joyila mara kɔni ma i b'a ye u sera ni fɛn min ye a bɛ t'i jɔ fɔ balomafɛn wa min bɛ tali kɛ a ɲɔgɔnnasi 100 ɲɔgɔnnasi la o ɲɔgɔnnasi kelen kelen i b'a ye saki bɔrɔ kelen malo la o b'a la fo ka taa se sukoro 50 bɔrɔ kilo kelen 50 bɔrɔ malo sukoro fɛnɛ la fo ka taa se min bɛ tali kɛ couscous n'o ye juga ye an yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa fo ka taa se makɔrɔniw olu yɛrɛ kɔni b'a la ani a ɲɔgɔnnasi caman moto sen 3 o 15 ani masini min ni ale bɛ safinɛ dilan o yɛrɛ kɔni fɛnɛ yera la baara bɛ kɛ mun na n'a bɛ fɔ min ma ko séchage n'o ye ka balo ka se ka olu laja o minɛnw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ yera la maa minnu kɔni kɛra nin ko ninnu tɔnɔ bɔbaga ye kɔni ye a yira k'a fɔ jamana ɲɛma a bɛ baara min na nin danfo yɛrɛ kɔni t'a la a bɛna kɛ sababu ye ka dayɛlɛnni kɛ dɛsɛ bɛ maa minnu ye olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka u yɛrɛ kɔni dɛmɛ cogoya min na i b'a ye k'a fɔ colonel Asan Bajalo Touré ale kɔni y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma ale ka laɲini de yaasa ka se ka maliden bɛɛ lajɛlen bila hakɛ kɔnɔ hakɛ min ni o bɛ kɛ sababu ɲuman ye bɛɛ lajɛlen ma ka se ka jamana in k'a sigi ka tɔ wɛrɛ kɔni ja bɛɛ lajɛlen a ye min bɛ tali kɛ wele la ka wele kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni lujura yɛrɛ kɔni kɛra olu sababu ye ayiwa minɛn minnu dir'u ma u ka se ka a bila bɛrɛ kɔnɔ bɛrɛ min b'a to a bɛ mago caman dilan olu ye don n'a nataw la min bɛ tali kɛ gouverneur la ni o ye marabolo ɲɛmaa ye Joyila yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Abdala Faskoyi ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin baara min kɛlen filɛ jamana ɲɛmaa fɛ nin ye adamadenya o baaraba yɛrɛ kɔni dɔ ye ale yɛrɛ kɔni bɛ foli ni waleɲuman dɔn k'o kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma nin bɛ kɛ sababu ye min ye fantanya ni gɛlɛya ni kɔli ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛlɛ cogoya min na wa danaya min ni o dalen bɛ jamana ɲɛmaa kan a bɛna kɛ sababu ye tuguni ka se ka o danaya k'o kurakura jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kan tuguni wa min bɛ tali kɛ ayiwa Joyila ale yɛrɛ kɔni ɲɛmaa la ni o ye Joyila maaba caman yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan ayiwa a ye nin waati in fɛnɛ ta tuguni n'o ye gouverneur ye ka se k'a yira k'a fɔ foli ni waleɲuman dɔn k'o kɛ ka tuguni ka sijan ni kɛnɛya ayiwa baara min n'a bɛ ka kɛ cɛmancɛla fanga kɔnɔna la ka se ka fanga di jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma min bɛ tali kɛ dugutigilakaw olu ka kumalasela fɛnɛ n'o ye Sulemani Kone wa a kɔni ye foli ni waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin Asimi Goita ma k'a fɔ colonel Asimi Goita maaba don nka a ka nin wale ninnu nin bɛna to malidenw yɛrɛ kɔni hakili la fo ka taa fɔ ko waati caman kɛra wa Mali tariku ayiwa maa si yɛrɛ kɔni seko t'a la Asimu ale tɔgɔ donn'o la
an bɛ bɔ yen an bɛ taa min bɛ tali kɛ Sumayila Sise Ala ka hinɛ a la ale ka fondation na n'o ye jɛkulu sigilen a tɔgɔ la ayiwa min ka wulikajɔ bɛ bɛn ka kɛ ɲuman ye ka ɲɛsin maliden cɛman ni musoman yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma bi an bɛ waati min na u ka wulikajɔ o kɔni bɛnna Bamako kɔnɔna la ayiwa kalanden minnu bɛ yen nɔ n'olu tun bɛ kilasi 9nan na kiimɛli kɛlen kɔfɛ minnu ni olu ye jɔyɔrɔ galew sɔrɔ ni a bɛ fɔ olu ma kalanden minnu ni olu ye pasera ni moyenninbaw ye o kama ayiwa yaasa min ye ka jigiya ani ka kalan ka ko fanga ayiwa ani o wele ko o don denmisɛnw na ayiwa min bɛ tali kɛ fondation Sumayila Sise ayiwa olu kɔni ye wulikajɔ kɛ siniɲɛsigi ayiwa o tɛ se ka sabati fiyewu ni kalan yɛrɛ kɔni tɛ kalan fana tɛ sɔrɔ ayiwa fɔ kalanden ɲuman ani karamɔgɔ ɲuman ayiwa ani kalan ka kɛ kɛcogoya kɔnɔ kɛcogoya min bɛ se ka kɛ sababu ye jigi minnu ye denw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka jigi fa don n'a nataw la o de hakilina nana n'o ye Sumayila Sise Ala ka hinɛ a la a ka denbaya yɛrɛ kɔni na o baara kama u ye min ye donbolo kɛ denmisɛn damadɔ ye denmisɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɛra gale ye n'o ye defu yɛrɛ kɔni kimɛni min bɛ kɛ kilasi 9nan na nka kɛnɛ in kan maa caman tun bɛ nin nɔ o dɔ ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka kalanko ma ni o ye sanfɛ cɛmancɛ kalan ani duguma kalanko minisiri ye n'o ye madame Sidibe Dedewu Usumani fo ka b'o la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ wulikajɔ ma an ka baara ta fanfɛla la ani kumaɲɔgɔnya baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ madame Jawara Awa Pulo Jalo ale tun bɛ nin nɔ fo ka taa se min ye fondation Sumayila Sise ale maa ɲɛma n'o ye Sumayila Sise yɛrɛ kɔni muso ye madame Sise Asitan Tarawele o ka bɔ yen maaba caman yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan i b'a ye k'a fɔ a sera ka kɛ sababu ye min b'a to ayiwa donbolo kɛra denmisɛn 3 ye minnu ni olu kɛra gale ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la defu min tɛmɛna an ka jamana kɔnɔna la o dɔ ye Gawusu Keyita ale bɛ Lafiyabugu kapu la Bubakari Tarawele ale bɛ Banankabugu kapu la Umaru Jakite ale yɛrɛ kɔni bɛ Bankɔni yɛrɛ kɔni kapu la ni ale kɛra Mali bɛɛ maa gale yɛrɛ kɔni ye ayiwa min ye Maɲuma Jabate ale yɛrɛ kɔni bɔra Prytanée Maɲuma Jabate ayiwa ale de kɛra maa gale ye Mali yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na nka ale kɔni tun bɛ Kati Prytanée la ale fana ye donbolo sɔrɔ nin kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan nka i b'a ye k'a fɔ maa kelen o maa kelen tun bɛ yen n'o ye denmisɛnninnakaw ye olu ye 20,000 ale ni ordinateur kelen o kɔni sɔrɔla ka bɔ fondation Sumayila Sise ale yɛrɛ kɔni yɔrɔ la nka a ma dan o dɔrɔn ma i b'a ye k'a fɔ minisiri minnu tun bɛ kɛnɛ kan i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na ayiwa hali san tɛmɛlenw lauréat minnu tɛmɛra ni olu kɛra première édition ta ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu fana ye 20,000 ye fo ka taa se minnu ye ordinateur ma ka se ka olu yɛrɛ kɔni fana sɔrɔ nka min ye minisiri min ka wulikajɔ bɛnnen bɛ an ka baarako ma ale fana ye 10,000 ka se ka o fara denmisɛn ninnu yɛrɛ kɔni ka wari kan nka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kalanko ma ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ hakilina min filɛ nin ye fondation Sumayila Sise la nin ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fana ka taabolo ye ni olu nana nin baara ninnu kɛ a bɛ i na komi dɔ de farala dɔ kan wulikajɔ min kɛlen filɛ u fɛ a b'u fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa u ka u jija nin baara ninnu na a bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛba ka se o lase jamana yɛrɛ kɔni ma nka denmisɛn minnu fana ni olu kɛra ni tɔnɔbɔba ye wele bilal'u ma bi danayaba o de taara ka da olu kan olu k'u jija ka se ka danaya ninnu k'a minɛ fa ayiwa sini ma sini kɛnɛ ma ayiwa hakilina minnu kɔni kun talen bɛ k'u sɛgɛrɛ walima sini ma sini kɛnɛ ma danaya minnu dar'u kan bi ayiwa a ka fɔ k'u ye o danaya ka se ka o minɛ k'o yɛrɛ kɔni fa halisa an bɛ to Mali kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigilaka 46 min ni olu yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ an fɛ yan nɔ i b'a ye a bɛ fɔ yɔrɔ min ma kiiri tigilamɔgɔw olu ka baara la ko chambre d'accusation de la cour pénale de Bamako olu kɔni ye baaraw kɛ baara kɛlen kɔfɛ u ye sɛbɛn kɔni bila ka taa min ye kiiri tigilamɔgɔw tɔw yɛrɛ kɔni ma ayiwa o de kɔni bɛna kɛ sababu ye sini n'o ye alamisadon ye alamisadon ye décembre kalo tile 29 san 2022 kiiri tigilamɔgɔw ayiwa makɔnɔni min tun bɛ nin na n'o bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigilaka 40 n'olu ye mercenaires ye an ka jamana kan ayiwa ka se ka olu ka kiiriw k'olu baaraw k'a bɛɛ lajɛlen k'a kun cɛ cogoya min na an bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa halisa Côte d'Ivoire jamana kan an y'a fɔ san 2017 la i bɛ taa u ka finitigilaka maa 8,000 ɲɔgɔnna si olu kɔni ye wulikajɔ kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ marifajugu olu kɔni cira fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se minisiri min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen bɛ lakana ma ka se ka o ta tacɔ yɛrɛ kɔni na nka o donni ma i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya foyi ma ta k'o finitigilaka ninnu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye n'i kɛra finitigi min ye ayiwa grève fo ka taa se baara bila ma
aywa wulikajɔ wɛrɛw olu kɔni yamaruyalen tɛ e ye nka o ma kofɔlen i b'a ye k'a fɔ olu ye nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ ko jamana ɲɛma a ma foyi den kelen fɔ a ma foyi den kelen yɛrɛ kɔni bɔ a la bi i b'a ye k'a fɔ saraba o bɛ ka ta ka di olu ma hali n'o y'a sɔrɔ olu ye jamanadenw ka se ka olu kulokɔrɔla kɔni tɔɔrɔ waati tɛmɛnenw na nka bi minnu ni olu ye kalanjan kɛ ayiwa ka se ka diplôme baw sɔrɔ n'u kɛra docteur ye Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu dɛsɛlen bɛ ka baara sɔrɔ jamana dɛsɛlen bɛ k'a d'u ma o kama olu wulila ka se ka u ka dusumakasi la dusumakasi min ni a yirala ayiwa i b'a ye k'a fɔ fanga tigilamɔgɔw fɛnɛ ye olu to taama de la k'u minɛ bi n'o ye alamisadon ye arabadon ye décembre kalo tile 28 san 2022 ayiwa maa 46 olu de kɔni minɛlen bɛ o dɔgɔtɔrɔ ma hakili juru caninen ninnu na olu ka kiiri baara o kɔni o bɛ kɛ bi. An bɛ taa Senegal kɛrɛnkɛrɛnnenya la Macky Sall i b'a ye ale kɔni ye min bɛ tali kɛ ka militaire la ni o y'u ka finitigiw olu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ ye ni a bɛ fɔ mun ma Goudiri o ye kankura ye min ni a bɛ tali kɛ Mali ale ni Senegal yɛrɛ kɔni bɛrɛ t'u olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka lakana yɛrɛ kɔni sabati bi an bɛ waati min na jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ ayiwa basigibaliya n'o ye cɛncɛnkan jamanaw ye a kɔni a juru bɛ ka janya a bɛ ɲini ka se olu yɛrɛ kɔni ka jamana ninnu ma yaasa ka se ka ɲɛbila baaraw kɛ o kɛra sababu ye jamana ɲɛmaa kɔni ye min ye kuntigilakaw olu dagayɔrɔ ka se ka o dɔ dayɛlɛ Goudiri de kɔni mara kɔnɔna la min b'a to halisa lakana o bɛ se ka sabati nka a ma dɔw kelen ma a y'i jija halisa min ye ka se ka taama sira min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o ye Taba Goudiri fo ka taa se Kidira ni o ye Mali yɛrɛ kɔni mara ye ayiwa ka se ka o sira k'o dilan cogoya min na yaasa taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na Bamako ale ni Dakar yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna kɛ sababu ye ayiwa min ye sɔrɔ o fɛnɛ kɔni o bɛna yuguba a bɛna kɛ sababu ye adamadenya taa ni ka segin o fɛnɛ yɛrɛ kɔni o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na maaw an'u bolofɛn olu bɛ se ka taa ni ka segin yɛrɛ fɛnɛ kɛ Mali ani Senegal ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Ayiwa min bɛ tali kɛ Congo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Joseph Kabila ni ale yɛrɛ kɔni kun ye Congo Kinshasa jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye ayiwa ale kɔni ye i sara n'o ye Moïse Katumbi yɛrɛ kɔni na k'a fɔ a ɲɛna minnu yɛrɛ kɔni kɛra an k'olu to kɔrɔlen na bi an ka jamana ka siniɲɛsigi la kɔrɔlen ka bila kɔrɔlen kɔnɔ minnu olu kɔnɔna la i b'a ye nkalon caman ni janfa caman yɛrɛ kɔni yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka bi an bɛ waati min na an k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo ayiwa nafa yɛrɛ kɔni bɛ mun na o de ye Congo yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaa ye o kuma ninnu fɛnɛ kɔnɔna la Moïse Katumbi ale kɔni y'a yira diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na ka bɛn ni san 2023 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la décembre kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa kalafili minnu kɔni bɛna le san 2023 yɛrɛ kɔnɔna la siga foyi t'a la ale yɛrɛ kɔni bɛna kɛ cɛbɔ ye cɛbɔ min ni o bɛna kɛ candidat ye ka ɲɛsin u ka jamana yɛrɛ kɔni ma yaasa ale bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye cogoya min na a y'a yira a ka kuma ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma ni fanga kɔni dira ale ma hakilina ɲuman olu kɔni bɛ ale kɔnɔ ka ɲɛsin u ka jamana yɛrɛ kɔni ma o bɛna kɛ sababu ye u ka jamanadenw olu bɛ jɔnya juru min kɔnɔ ayiwa u ka jamanadenw olu bɛ degun ni tɔɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɔnɔ yaasa u bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogoya min na ni de fana bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔliw na tuguɲɔgɔn kɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu caya k'u jidi ayiwa ja minnu bɛ yen ni nɔ ka se ka olu fana cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na ayiwa an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ